آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام على الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أما المشرف لا تفي لجب وموفن إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أو مفلي أو نوغجي مكامان ديرو شرف لا دوبا دوما شرفوكا كني أنا أنكرمه الشيخ أبو جعفر محمد جبتي نانا نيونسو إنا فولا بلا بكتشكو منا هينا ندعو مباركنا أمي أنكرمه فو كفاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا عمي محرم كلو كنا لا دوكم تمنينا يا يرجع مكان كنا لا كم محرمي كلو من شرفو في كلو دولنته دسوكاسي كلو نسوكيا كلو ديرو idasira ashura yerema ado ko mun kira ashura la ala kuma ba kuma wo idasira adoma amba ya ashura nyina jew kenewka wala ado le la nyina je shirifu kan bawo fe dunya amba do bu disu bo ina fanya ya ngawo do jati melina tunna do bu disu bo tuma dola do yerebe u yere bo ni negawi fo jilu bi bo ula o dina ko jodi ko ni fana. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. هل بيامانا سانغا كورا كورايا فوليكان لك إنا لله وإنا إليه راجعون. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. أنكرم هو أبو الزهراء إيركا دونك أفو حرمدي ني أنيغاري لا abe nyagari aba manifester chuga chama ni do kontana abe jwa manifester ni chuga chama wa harama dem fana na dimina ubeni toro ya soro abo ofana jira ni chuga chama meni mo toru yerema atinye foka sharia de sigi akola iye min foni munu nubu uyere jogi uti alul baytuka irwayala utuka hadith haula ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani imamu wa washibla ala mimbu ublala odi kafo kwabe hadith dawla ku kira ka fatu likuma sele amba aisha ma yani aballaka fenno keka ayre ngolo jogi ata ayre kalama sabulani ko digirila ibe ko doke ani fana سيدنا الحسين عليه السلام بلمسو الحوراء زينب وفنا يا كونغوشي فنو كون ديمي بولو ما ابي يرولا كافو نو كونسيانسي كنتي يعني اكرا وياكه ناسبتلا كافو كياكه وما اكه كاسورو انو حكلي دفالمبه نيغون في كداكا ديمي موشو ونسو جاري فنا موشو مغشو فين أكتشا ولا حكم لسكران مغشو لي كيتيتو أو كم على كأن بين صابا. نعم. دونك أو مسألة مفلانية أبي الشيعة أبا أتوتشي إسلامية أبا أتوتشي وكما الشيعة كلام هبو وياجرا كافو نينتي أيمو وكسراي ni mami ni iko Hussein joli bora e fana be joli bo yere la ko albetu joli bo na ki yere be joli bo yere la o lay beti joli ledi bana ba to amba yo o de bike Iran jamana banuna ani an yere fe malla nasira shiaw albetu kan bo betu joli ledi o de donino wa وبا ففنا كوني با في إيكي جل بون آل البيتوي كوك منا آل البيتو عليهم السلام
o dayɔrɔw olu tɔɲɔlen don binganikɛlaw kɛlen no ka marifaw ta ka maramafɛnw ta k'a fɔ ko f'u ka civiliw ani maa minnu ye innocents ye o maa min o m'a bɔn ka t'u ni daraki o tuma e yɛrɛ ka kɛ jihadi kɛba Hussein ye jihadi kɛ cogo min i yɛrɛ ka taa front na i k'i joli bɔn o de ye sharafu ye alhamdulillah ala k'an bɛ sababa ma o de la i tulo bɛ dɔnkili min na dɔnkili se min na k'an accompagner o dɔnkili se in o b'o de kofɔ o b'o de yira o de ja filɛ nin ye mɔgɔw k'a faamu karamɔgɔw ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye mais ka ti i yɛrɛ bugɔ ni muru ni fɛnw ye o tɛ siya ye dɛ yani hadamaden n'i bɛ ko yira i ka a fa ɲuman i k'o de yira ani mɔgɔ minnu n'olu y'a la kodɔnnaw ye olu bɛ min fɔ o de ye ko ye n'o tɛ ni maa min ko k'a bɛ silamɛya bɛɛ lagosi k'a fɔ ko daasiw bɛ ka fɛn dɔ kɛ an b'a fɔ ayi n'i ko i bɛ taabolo dɔ lagosi a jugumankɛlaw ka sira fɛ an b'a fɔ i ma kɛ ladiri ala k'an bɛ sababa amin Cheikhana ninnu bɛɛ kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na i da sera Hussein ka ko ma tuma dɔ la a bɛ mɔgɔ dusukun misi kosɛbɛ Hussein ka ko ninnu lakalili parce que tuma dɔ la i b'a ye a kɛra kuluba fila de ɲɔgɔn kulu minnu bɛɛ b'u yɛrɛ wele ni silamɛw ye o Hussein ka kow lakalili bi an filɛ waati min na ko minnu tɛmɛna a mɛnna yala a tɛ kɛ sababu ye ka fitina don silamɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuranɛ aya dɔ dun b'a fɔ ko tilka ummatun khalat k'olu ye mantonw de ye minnu tɛmɛna u ye min kɛ u ye ɲuman min kɛ o b'u ye u ye min fana kɛ min tɛ ɲuman ye o b'u kan yala a tɛ don aya in kɔnɔna na Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim Hussein ka ko lakalili o ye kuranɛ yɛrɛ de ka ko ɲɛnamayali ye sabula ni ye suratul buruj lajɛ والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود يعني كودو تمنا وي مؤمن تورا چوغو من كو لاجابا چوغو من كو دو دينغا كونو كو فا كسرو umami umabo qur'ana yo olakale ibaye ka fo toro mi ani tortir ani juguya min taraka kira modun segara Karbala o ka jugun kateme ashabul ukhdud taka ashabul ukhdud talakalili o benan fitna de John Jonche anfa adama aden kelen faga hakila o shika koroni Hussein tay doni Severe now. Amba fo doni sake ko korolin do o tika la kalewa Sayyidina Nuhu o ka ko mala kalewa Ibrahim ta mala kalewa donc o chuka kele ne fanala Yusuf abalmo wi min kala o ma fo donc ko korola temene Qur'an reyo de fo ko anga to ka ko korola kale o ba to ambe hakli soro o ba to ambe tashi soro non Firawna shu abe Egypt muna Qur'an ko kanga ta laje ambe tashi sorala o kuma Karbala o ko la kalili ati fitna foido islamé ou ni ɲɔgɔn cɛ Karbala la kalili o de bɛ kɛ busoli o de bɛ kɛ yiralikɛla ye man wara aman jɔn bɛ jɔn kɔ Hussein la pasaba ye jɔn ye hali bi dugukolo in kan wa Yazidi yɛrɛ fana bɛ sɔn fɛn min ma yala mɔgɔ bɛ sɔrɔ hali dugukolo in kan ka o b'o kɛ walima o t'o kɛ i bɛna ye o de la n'i y'a ye k'a fɔ e bɛ kuranɛ aya min fɔ nin ye dɔw b'u gulo la tilka ummatun kad khalat o aya in fɔra de nabi mɔdenw olu minnu b'u ban ka jogo ɲumanw ta olu minnu b'u ban ka ɲuman kɛ ko olu bɛnmaw an'u mɔkɛw n'olu ɲɛna ka ban ala fɛ yen nɔ olu garantilen don ala ko ayi i mɔkɛ n'a kɛra maa ɲuman ye a ye ɲuman min kɛ o y'a ta ye e min fana ye mɔden ye ni i ma maa ɲuman sira ta i ma sira ɲuman ta f'i ye sira kolon de ta o kuma i ka jurumu o ye e de fana ta ye yani mɔkɛ ninnu olu tɛ foyi sɔrɔ e ka jurumu na wa e yɛrɛ fana tɛ foyi sɔrɔ ninnu ka ɲuman na hali n'o y'a sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ ni hadamaden ɲɛna nka i ye fili dɔw kɛ o la mɔkɛ ɲuman bɛ se ka mɔden filibanti dɔ ka
juguma o solna donin kɛ Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ i n'a fɔ den ɲuman fana bɛ se ka solna donin kɛ a bangebaa ye cogoya min na nka Hussein fagaba n'a lakaleli n'o bɛ kɛ fitina ye mun de la Alakira y'a fɔ yan'a don ka se kitabu dɔ bɛ yen n'o ye hadisa kitabuba ye ko al-Khasa'isul Kubra lil Imam Suyuti o kitabu in na kira kɔnna ko minnu kan ka kɛ k'a bɛɛ lakale wa o cogoya kelen fana la hadisa kitabu la k'a fɔ Imam Ali alayhi salam kuma min na ni a bɛna tɛmɛ Karbala a ye a kasi kɛ kosɛbɛ k'a yira a nɔfɛmɔgɔw la k'a fɔ ale ka zuriya dɔw bɛna faga yen yɔrɔ in de la o kuma Abu Zahra Hussein ka ko lakaleli a bɛna fitina don jɔn cɛ minnu kɔni bɛ Hussein fɛ walama minnu bɔra Hussein la olu tɛ a ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ fitina ni maa si cɛ fo n'o y'a sɔrɔ maa minnu n'olu b'a fɛ hali bi Hussein ka ko ka datugu dɔw b'a fɛ Hussein ka ko ka datugu i n'a fɔ masakɛ Mutawakkil Hussein kaburu Shiaw tun bɛ taa zura a ye fɛɛrɛ kɛ ka kaburu in ci k'a kɛ foro ye yani mɔgɔ kana se k'a yɔrɔ dɔn yani ka ji woy'a la dɔrɔn k'a latunu mais tile 40 kɔfɛ u taara bɔ kaburu kan tuguni comme a bɛ Bidaya wa Nihaya la Ibn Kathir o y'a lakale yani Shiaw dɔrɔn tɛ ko in lakale o ko in lakale n'o histoire la histoire kɔni ye histoire de wal tarikhu la yarham histoire tɛ hinɛ o ni min mɔkɛ ma ɲɛ histoire bɛ yɛlɛ ka bien ni a kɛra ɲuman fana ye a bɛ tɔnɔ o kuma mɔgɔ ka ɲuman kɛ dɔrɔn Ala k'an bɛ sababa donc u taara bɔ kaburu u tora ka kaburu bɔgɔw de sumusumu tora ka bɔgɔ sumusumu fadalla tibul qabri ala al-qabr Allahu akbar kaburu in suma yɛrɛ comme an y'a fɛ Hussein ye rayhanatu rasulillah kasa spécial dɔ de tun b'u fɛ min tɛ mɔgɔ wɛrɛw la o de ye u taara dɔn k'a fɔ toujours ya yɔrɔ in de don wa hali bi a jurali a jama ka ca ka tɛmɛ hiji jama kan maa minnu bɛ taa Hussein jura n'i y'a jate a ka ca ni hiji jama ye Allahu akbar sabula i b'a sɔrɔ dan sigilen don hiji la cogoya dɔ la mais ninnu ma dan sigi Ala k'an bɛ sababa amin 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 Cheikhana an kelen k'a dɔn Ashura don min kɛra an y'a dɔn sherifu kɔni fɛ yen ani sherifu kanubagaw fɛ yen nisɔndiya dun tɛ dusukasi don nka ka nisɔndiya ni Ashura ye i n'a fɔ hadisa dɔw bɛ kuma o fana la k'a yira ko nisɔndiya don ka d'a kan koba caman kɛra ka bɛn a don ma o fana kibara bɛ cogo di o la hadisa ko cogo di o la bon mɔgɔ shahadatu lillah maa kan ka seereya kɛ ni Ala de wa shahadatu laysa lil madhhab maa man ka seereya kɛ min madhhabu in na yala an yɛrɛ ni Ala cɛ la hadisa minnu ni olu bɛ lakale k'a fɔ ko nin ko ninnu kɛra yala hadisa sahalenw don wa hadisa kɛnɛmanw don wa hadisa kitabu jumɛn de y'a fɔ ko Ala ye Adama ka tuubi minɛ ka bɛn Ashura don ma hadisa kitabu kɛnɛma m'a fɔ nka i mana tila ka n'a ye tuguni i bɛna ye k'a fɔ a hadisa ninnu wo b'a la yani fiɲɛ b'a la sabula hadisa kolo ani kɛnɛ kan o ye ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ ko Ashura donba don sabula Ala ye Adama ka tuubi minɛ ka bɛn a ma an nana ye k'a fɔ Adama ka tuubi a ma minɛ Ashura Adama ka tuubi minɛ na Arafa don de o de la adamadenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Arafa kɛnɛ kan Ala ye u fa ka tuubi minɛ cogo min a k'u fana ka tuubi minɛ u bɛ dɔ wɛrɛw fɔ o tiɲɛ o bɛ Ala de bolo yani k'a fɔ ko Nuhun ka kulun bɛlɛnna ka bɛn a ma bon ne ko k'o tɛ e mana dati min fɔ si tɛ se ka si ta giriya quoi mais an b'a lajɛ minnu n'u tiɲɛ yɛrɛ la olu kan ka kɛ don minnu na u b'a fɔ ko Ala ani Musa kumana ka bɛn ɲɔgɔn ma ka bɛn Ashura ma an b'a ye k'a fɔ histoire la Musa kɔni ani Ala ka kumaɲɔgɔnya o kɛra furancɛla kalo ni seliba kalo tile 10 fɔlɔ de ni ɲɔgɔn cɛ
ووعدنا موسى 30 ليلة وكوني تاريخو ني تفسيرو بيا جرا كافو وكيرا كابين سلبا كالو كليتانا وقتي نيما أما كابين عاشورا asabana we uba foko Ismaila kuma bora kanti galima kabe ashura ma ango ofanani tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn jɛ sabula Ismail alayhi salam o kuma bora ka bɛn seliba donema o de la an b'a ye seliba o seliba an bɛ lahiya an b'o kantigɛ ka Ismaila ladege bon hadisa o tɛ taa n'a ye de n'o tɛ hadisa in bɛ tila k'a fɔ de ko alakira yɛrɛ bangera ka bɛn ashura ma nga n'u sera yɔrɔ ma u b'u pan o kunna a bɛ kitabu min na o ye tanbilu ghafilin donc ala ka an bɛɛ sababa ma a don su fana kuma dɔ bɛ a fana na k'a fɔ ko alakira ye sallallahu alaihi wasallam ka a ye a don su a y'a yira yɛrɛ fana ko ni ala ye san nata yira a la a bɛ tile 9 ni tile 10 bɛ sun Abu Zahra yani tiɲɛw kan ka fɔ ɲɔgɔn ye o ye jumɛn ye alakira taara sɔrɔ jifu bɛ Madina siga foyi t'o la o kuma jifu kabini Musa ka waati la olu n'u ka calendrier de don hali bi n'a ka bi la Israël ani jifu u ka calendrier b'u bolo olu ka san jate ani silamɛw ka san jate tɛ kelen kuranɛ yɛrɛ nana ka olu de ka kuma k'o lakari suratu tawba la sabula jifu bolo san kalo ye 13 de ala ye kuranɛ aya jin k'a fɔ inna iddata shuhuri inda Allah san kalo jate ala bolo o ye 12 shahran kalo 12 san kalo ye 12 de 13 tɛ i n'a fɔ jifu b'a fɔ cogoya min na o de la i b'a ye minnu bɛ baara kɛ bankiw la ani assurancew la n'u olu bɛ jifu ka mara la i b'a ye u bɛ kalo dɔ sara u ka baarakɛdenw u b'a fɔ ko 13e mois kalo 13nan mais tubabuw fɛ ani chrétienw fɛ kalo ye 12 de ye mais 13nan in o ye jifu ka san kalo jate de o tuma jifu olu n'olu bɛ Musa a kisira don min ka bɔ Firawuna ma olu b'o jate n'u ka san kalo de u t'o jate ni arabu ka calendrier abadan o kuma na k'a fɔ ko a bɛnna ashura ma o tɛ jifu ka calendrier la hali bi na n'i taara jifu ɲininka u b'a fɔ olu tɛ nin calendrier in dɔn a mana kɛ cogo cogo sa alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam لو سلمنا وفرض المحال ليس بمحال أنا جسامة كافو على كلا صلى الله عليه وآله وسلم أياسروا بسنك أيو نينغا وكوكو موسى كشيرا كابو فرعون بولو كبابي دوما قال كلا صلى الله عليه وآله وسلم أو ني موسى كاكا كتمي أوكا أكما ne bɛ ɲinan sun n'ala ye san wɛrɛ yirana n bɛ tile 9 fana sun ka fara kan o kuma ko o san kunbɛ o ma alakira sɔrɔ ɲɛnamaya la an dun b'a ye tariku la k'a fɔ alakira kun ye jifu gɛn ka bɔ yen a mɛnna banu nadir ni banu kainuka yani alakira olu gɛn ka bɔ sani a ka fatu ni waati jan ye ala ka an bɛn sababa ma nga an b'a dɔn kɔni muharramu yɛrɛ n'a ye jiba kalo bɛɛ sun baasi t'a la sabula bato kalo don awɔ i bɛ se k'a bɛɛ sun baasi foyi de t'o la nga k'a fɔ i b'a sun i n'a fɔ nisɔndiya don nisɔndiya don tɛ hali ni nabiɲuman tɛmɛnenw olu ka kobaw kɛra ka bɛn a ma nga olu bɛɛ ka alimami ye alakira de sallallahu alaihi wasallam ni kira ka dusukasi bɛnn'a ma kira ka kasi olu bɛɛ ka kasi o kuma na alakira ta o de y'a kuncɛla ye ala k'an bɛɛ sababa Sheikh na ye hali bi an ka jateminɛw la an y'a ye ashura mana se maa dɔw bɛ u ka dɔnfiniw bɛɛ kɛ finman ye a b'o ye ka caya sirifu kanubagaw ka kɛnɛ dɔw kan finman in fana don kɔrɔ dɔ b'a la finman ye taamasiyɛnw de yani taamasiyɛnw olu tɛ don ibadatuw kɔnɔ tɛ don alabatow kɔnɔ kuma i tɛ k'a fɔ nin ye bidaya walima nin ye nin a bɛ komi sisan alakira sallallahu alaihi wa sallam ale tile la yala ka mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn k'olu ye sɔrɔsi o tun bɛ yen wa o
te o sɔrɔsiw fana ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen cogo est-ce que ninnu bɛ don bida kɔnɔ ninnu ye voilà ninnu ye taamasiyɛnw de ye an bɛnna fɛn minnu kan ala ka an bɛɛ sababa ma donc o tuma na ninnu fana bɛnna kan k'a fɔ ni nin wagati ninnu sera an bɛ finman don sha'ira nush'ir komi ka annoncer yira k'a yira k'a fɔ dusukasi waati o de bɛ ala ka an bɛɛ sababa ma k'a fɔ kira ye finman don a ma finman don a tɛ don olu kɔnɔna la Ustaz an bɛ segin ka na dɔɔnin Huseni an ko yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na an y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛ dɔw la sirifu kanubagaw bɛ kɛnɛw sigi sanga kɛnɛw sigi dɔw bɛ tile 10 k'a la dɔw yɛrɛ bɛ fɛn k'a la min ka ca n'o ye wa dɔw yɛrɛ fana bɛ dan Ashura donyɔrɔ ma ka sangasiw kɛ ka ɲɔgɔn dusukasi kumaw fɔ ɲɔgɔn ye ka dugawu kalanw kɛ o sigi ninnu nafa jumɛn bɛ a la samantiya jumɛn bɛ o sigi bon alhamdulillah an y'a f'i ye a bɛ kɛ sababu de ye ka mɔgɔw yɛrɛ kalan parce que Ashura mana se dɔrɔn an k'a dɔn k'a fɔ sirifu kanubaw bolo o ye université de dayɛlɛlen darsu minnu bɛ di tawhidu de bɛ fɔ mɔgɔw y'a la ala kira ka sunna de bɛ fɔ mɔgɔw y'a la sallallahu alaihi wa sallam o cogoya kelen fana la ahlul beitu ka tɔɔrɔ minnu sɔrɔ o de bɛ lakale a la min bɛ mɔgɔw dusukun magaya k'u ɲɛji bɔ ala ka duwawu ala b'u ka duwawu jaabi i n'a fɔ misaliya la kɛnɛ ninnu kan ko kɛra ahlul beitu la cogo min an bɛ a lakale misaliya la k'a fɔ Zeinab tuma min na ni balimamuso a ye a balimakɛ su dalen ye cɛncɛn kalaman kan kunkolo tigɛlen don ka bɔ farikolo da la a bɛ alakira de wele a b'a fɔ ya jaddu a b'a alakira wele a ko ya jaddu hawli min yatama ikhwati في الذل قد سلبوا القناء وجردوا يا جد قد منعوا الفرات وقتلوا عطشا فليس لهم هناك مورد يا جد من سكني وطول مصيبتي ولما أعانيه أقوم وأقعد يا جد لو أبصرتني ورأيتني والخد مني بالدماء مخدد يا جد ذا نحر الحسين مدرج بالدم والجسم الشريف مجرد يا جد ذا صدر الحسين مدرج مردد والخيل تنزل من ألا وتسعد أبي يا محمد أبا على كرا ويلي أمك يتمدون فلاني نبلو تشولولي ومنه بولا وكيلن لك حسين فقا أمك نئني بن حسين كان falena joli la kunkolo ta ala farikolo in yɛrɛ fana o ye fini bɔ a la n'a ma kɛ tuba n'o ye caleçon ye u kɛlen don ka a langolo k'o da cɛncɛn kalaman na ka tila ka sow fana girin a kan tuguni a bɛ olu kuma minnu fɔ an b'olu kumaw de sanga kasika ninnu an bɛ olu de ɲɛfɔ min bɛ dusukun lahinɛ ani ni dusukun lahinɛna o kuma musajabu bende kuma ala yɛrɛ ko ana indal munkasirati qulubuhum ma mun dusukun ka maga n'u ye n wele o wagati n bɛ u jaabi ala ka an bɛɛ sababa Sheikhana waati n'a sɔrɔ a bɛ dugawu ka ɲɛ min baro in kuncɛ o kuma alhamdulillah an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala min ye ɲina Ashura yira an na ka san wɛrɛ ta yira an na Ashura ziyara minnu kɛra ala ka ziyara ninnu ala k'u jaabi sabula ni u zura olu yɛrɛ bɛna e jura i neminɛtɔ ani lahara u k'an bɔ bolo la an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala shirifu u mɔkɛw u tɔɲɔlen min kɛra ni u bɔra o kalama u bɛ sira ye n'o de ye u ka kokɔrɔw lakɛlɛli o de b'a to i bɛ taa bɔ i ni ani jugu kan jɔn de y'u ni ye jɔn de y'u jugu ye o bɛ dɔn u ka kow olu ɲɛnɛmayali la ala k'an bɛɛ sababa an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn sɛgɛnbali ɲinabali shirifu ka ko la nka a bɛ ka k'a yɛrɛ ye nka maa bɛ fɔ i yɛrɛ ka baara la an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni laban ko ɲuman di an ni a ma ka barika don a n'a ka denbaya la a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ ninnu sigili fusamantiyaw b'a bɔ a la i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma cogoya min na ala kira ka nisɔngoya don o kan ka kɛ silamɛ ɲuman bɛɛ ka nisɔngoya don de
shirifu kan niso goya don shirifu kan bawo bela jine kan nyeju de kan niso goya odon sigata la ni mami kira na sumo de kan niso goya don na mami ko ka dusu kasi don la harru tumam na ka gele kira bina ke usur na don bagay ami Allah taala deli kene fen sigira ashura la ka uga dusu man kasi ugira kira ka dusu man kasi la kira sumo kan niso goya don ko ken niso goya don kene mun sigira ami Allah taala de alaka ambela jilin sara nyumai ka famu cho nyuma ani hakli nyuma di ambela jilema ami Allah taala de alaka sida na tawira ani ambela jilena wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. تحكي في أصل الإباحة يعني ما عندك دليل، يعني مو واجب تطبر ويا كل فكرة تميل، والرواية اللي تحكي عنها خبر أحد ودخيل، مرسلة بلا سند وانت ماخذها سند، مرسلة وبلا سند وانت ماخذها سند. زينب زينب احنا في هذه المسائل عدنا مبدأ الاحتياط، هذا مذهبنا وأصوله ما هي رغبة واعتباط. بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطمي، مولاي صل وسلم